Mama dumuni filɛ. I ka dumuni ta. Ne fara. K'a bila i kɔfɛ i b'a dɔn. Ne ko n'a fɔra e ɲɛna ko ne bɛ segin k'e ka dumuni tobilen dun, e bɛ da o la? N'i k'i ka dumuni ta, ne fara. O tuma ne ye mun de k'e la? I b'a fɛ n k'a f'i ɲɛna kan jumɛn na k'a fɔ k'i ko man di n ye? Kabi don min na ne cɛ y'a ka woro ta k'a bɛ taa n'a ye aw ka so k'i ɲini denkɛ ye furu la, n y'a fɔ a ɲɛna n k'i ko man di n ye bi, i ko man di n ye sini, wa fo ka taa diɲɛ ban e ni ne tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye. I ko man di n ye, fura foyi t'o la. I sigilen tɛ yan k'a fɔ k'i bɛ furu la yan han? Walahi a fɔ ko ne y'a f'i ɲɛna nin so kelen in kɔnɔ yan, ala tɛ janya. Ne denkɛ bɛ muso wɛrɛ ta k'a fara i kan tiɲɛ bɛɛ ɲɛna yan, a tɔ man jan bilen yɛrɛ. Mama, e ko ko ne ko man di e ye, mais ne ko man di e kun kelen jumɛn ne na? N'i sera k'a fɔ n ɲɛna n k'a dabila a bɛ diya n ye dɛ. I denkɛ ka muso ta ka fara ne kan, o tɛ problème ye. Ne n'e ka bɛnbaliya bɛ ka jouer ne kan dɛ. A ka jugu bozo yɛrɛ garisɛgɛ ma. N b'i deli n'i ye min k'i la, n bolo fila bɛ n kɔ ye, i ka yafa n ma Ala kama. Heyi, ne t'i dɔn wajulukɛla ye dɛ. N t'i dɔn wajulukɛla ye dɛ. I ka dumuni ta, i ka taa i k'i mabɔ n na. I tulo bɛ n na? I ka dumuni ta, i k'i yɔrɔ majanya ka bɔ n na. I ko man di n ye bi, i ko man di n ye sini. Fura foyi tɛ n t'i fɛ la. Ne de ko n t'a fɛ k'i ye. Mun don? Diyagoya don wa? I ka dumuni ta, i k'i mabɔ n na. I bɛ so wajulujugukɛla, e ye silamɛ de ye, muso bɛ cɛ bɛ muso ta fo 4, a b'a ta si 100. I tɛ taa misiri kɔnɔ i ka taa wajulu kɛ. Sɔnni ka wuli n b'i deli hali bi Ala kama i ka yafa n ma. N'i ka taa ka bɔ n da la. Mama. Taa i k'i mabɔ n na Ala kosɔn. Mun kɛra? I ye ne ni lafiyalen sɔrɔ nin so in kɔnɔ yan, i tɛ ne tɔɔrɔ ko i den o. So bagamuso kɔrɔ o. Walayi bozo ka nin musonin lanɔgɔnin ko ye mɔgɔ tɔɔrɔ. Tɛ firifiri si so kɔnɔ han? Hayi. I b'a dɔn ne kɔnɔna fililenba de don walayi. K'a dun kɛra cogo di? Ne ni mama tɛ ka se ka bɛn o. Ne t'a dɔn fɛn o fɛn de don. Ne bɛ k'a ɲini cogo o cogo an bɛ se ka bɛn, an tɛ ka se ka bɛn. I b'a dɔn a ka di ne ye ka kuma a fɛ. I b'a dɔn ma tilegan na ne taara mama ka tile lasigi a kɔrɔ. Mama ye ne gɛn ni tile la i ka tɛmɛ ka dumuni kɛ. A ye kuma caman caman fɔ. Ko musokɔrɔba de don, n tɛ se ka kɛ cogo sugu dɔ ye. Donc a ka di n ye ka kuma fɛ, n'a sera ka e lafaamuya. N y'a faamu. N bɛna kuma fɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ sinon walayi depuis ne donna yan nɔ e ka degun tɛ ne ka fosi. Mais min bɛ ka ne sɛgɛn dɔrɔn o ye ne ni mama ka bɛnbaliya ye. Baasi t'a la, n b'a yɛrɛ fɔ. O tɛ yan. Ne bɛ na so. Mama sɔgɔma. Nse, Bozo. Hɛrɛ sira. Somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulilah. Ala ka tile hɛrɛ. Ala ka haminako nɔgɔya. Ala ka garisɛgɛ ɲuman di. Laɲiniw sabati. Nse. Ne sigilan ta ka na. Awɔ, sigilan ta ka na. O tuma, e ma taa baarayɔrɔ la bi? Ayi, baara tɛ yen nɔ bi. Baara tɛ yen bi. A Bozo, bi dun ma ne sigilen bila nin yɔrɔ in na kabi dugu jɛra hali ka bɔ ka n'a fɔ mama ni sɔgɔma. E digilen bɛ so kɔnɔ kulukulukulu i muso ni fɔsɔkɔni in dala ye. Bozo, kabi e ka nin muso in yɛrɛ nana, bɛɛ de ni hɛrɛ farala. Bozo, i kun tɛ tan dɛ. Ni min yɛrɛ kɛ cɛ ye, den wo ɲɛ t'i la fɔlɔ dɛ. Muso furu tɛ se ka maa fili i yɛrɛ ma koyi. Ha, baasi tɛ. Mama, n jo t'a la. I bɛ yafa n ma. Ayi, ne kɔni yafa kɔni don o don o bɛ ɲini sa o. Ne yɛrɛ kun mago kun bɛ la ci dɔ bɛ yen nɔ. I ni Sofiya ka ko. Mama, tiɲɛ yɛrɛ la kɔni, ni ne ko i ni Sofiya ka bɛnbaliya n'a k'a tɛ ka ne tɔɔrɔ, walahi Ala n ye nkalon tigɛ. Sofiya ye ne muso de ye. N'a ye kala kari e la diɲɛ don o don, walahi Ala ne yɛrɛ bɛ mun k'a la ne b'a dɔn. Mais n'a fɔra e yɛrɛ fɛnɛ kɛra mɔgɔ dɔ ye, e yɛrɛ tɛ ka bɛn ɲini. E dun ye ne ba de ye, ne dun tɛ se ka foyi kɛ e la. I tilala wa? A kɔni ka di ne ye ni Sofiya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. N bɛ k'i ɲininka de, n k'i tilala wa? Awɔ, mama, ne tilala. Bozo, i wolola k'an sɔrɔ kɛlɛ la yan. Kabi i ye ko dɔn, i ye n kɛlɛkɛ ko mɛn wa? Ka na muso furu, bi de e ye ne kɛlɛkɛ ko dɔn. Bi de e ye ne ka jogo kolonya dɔn. Bi de e ye ne ka jogo tolilenya dɔn. E mana na ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ka don so kɔnɔ, e musonin mana mun mɔntɔ mɔntɔ k'a da ɲɔgɔn kan k'a f'e ɲɛna suju la ye ka ban. Bozo, e b'o minɛ ka baara kɛ n'o ye. Ne min y'i woloba ye ka ne kɛlɛ sa, o tɛ? Bozo, i ko k'i musonin bɛ k'a seko kɛ. Nka ne de ti k'a ɲini an ka kɛ kelen ye, o tɛ wa? O tɛ? Bozo, ne de ye jogo kolontigi ye bi. I muso jo b'a la o, ne de ta ye jalaki ye. O ye tiɲɛ ye. Bari a b'i ni fɛn cɛ bi dɛ, a b'i ni belebeleba cɛ bi, ne tɛ se ka min kɛ. Nka a dɔn k'a fɔ ko ne de y'i ba ye. Bozo, ne de y'i joli sunɔgɔ. I tɛ se ka kɛ diɲɛ fosi ye ka tɛmɛ ne kan. I n'i musonin ni ɲɔgɔn cɛ, a y'a ɲɛnabɔ. Ne de ko i muso ma n k'a ka fara ka bɔ n na. An tɛ sira kelen na. An tɛ sira kelen na. Muso furukun tɛ diyagoya k'i ba la don koyi. A b'e de dɛmɛ ka barika ɲini. I ka barika ɲini i kelen. I ka waliden sen bɔ a la. N den tɛ. N den tɛ bi, n den tɛ sini. Mama, ne man ta dabɔ o si kama. Ne ye kuma mun fɔ n'a y'i tɔɔrɔ, i bɛ yafa ne ma. N bɛna bitigi la fɔlɔ. Ala ka se ne ɲuman ye. Ah, tiɲɛ na. Nka bamananw bɛ kuma dɔ fɔ, kuma in jɛlen don koyi. Ko n'i b'a fɛ k'i den jogo yɛrɛ yɛrɛ dɔn, a to a ka muso furu dɛ. Ale denmuso ni e k'a to a ka taa cɛlasigi la bani. Ne kɔni ma dɔ wɛrɛ f'i ye. I muso in bɛ min doni k'a f'i ye so kɔnɔ yan, walahi a ma foyi ye fɔlɔ. Bari ne de ko ɲɛ ti d'a kan, n t'a fɛ bi, n t'a fɛ sini. A ma foyi kɛ fɔlɔ. A m'a ladaminɛ. N bɛ tila sisan. N b'i terikɛ wele. A bɛ na, a kan ka Ala ka hɛrɛ di ne ma ne siso kɔnɔ koyi. N'o tɛ nin ko kɛra tɔɲɔ ye ne bolo dɛ. to yen, n bɛ taa sigi ɲɛgɛn na. E tɛ se ka fara ne la wa denw? E bɛ kan jumɛn mɛn dɛ? E k'a fɔ ne ye, i bɛ kan min mɛn dɛ? I bɛ kan min mɛn ni ne bɛ min mɛn tɛ, o fɔ n ye kɛ. Heyi, i tulo dayɛlɛ. Min, i tulo kurunin dɛ, a dayɛlɛ. Ne ko, n ko ne fɛ ko finman, a jɛman, i sen bɔ a bɛɛ la pewu. I kan to yen Ala n'a kira ye, n ka hɛrɛ sɔrɔ. A to n ka lafiya sa. Munna e tɛ kuma mɛn dɛ? O kuma o, kabi furuji kɛra e kunkolo la, e kuma lamɛnyɔrɔ tiɲɛna de wa? I kuma lamɛnyɔrɔ tiɲɛna wa? I ti fara n na wa? Han? Mama, kaba n'i bɛ baara la, ne k'i bonya k'a minɛ k'a kɛ de. O de kama ne bɛ k'a kɛ. Ayi, n yafar'i ma, kana n bonya. Kana n bonya. Kana n bonya bi, kana n bonya sini. Ne ma dɛsɛ koyi. A filɛ, n sen ka kɛnɛ, n bolo ka kɛnɛ. E ka ne ka minɛnko yɔrɔ filɛ. Kabi e nana, yɔrɔ bɛɛ tiɲɛna. Nin yɔrɔ bɛɛ kun jɛlen don piyan. Ale tun bɛ se k'i sigi ka dumuni k'a kɔnɔ. Nka depuis e nana yan, walahi ne ka fɛn bɛɛ de yɛlɛmana. I sen bɔ n ka dɛmɛ na, n yɛrɛ bɛ se k'an ta ɲɛnabɔ. I n'i cɛ ta, o ɲɛnabɔ. Kunun an kɔrɔ, ne m'a fɔ e de ye n k'i ka fara n na wa? Wa i cɛ, n y'a fɔ a ye, n ko n'a b'a fɛ de ka ne ka barika ɲini, n'a b'a fɛ ka ne ka barika sɔrɔ, a k'i ta bɔ a la dɛ. N'a m'i ta bɔ a la, walahi a t'a sɔrɔ. Ni bozo ma ye k'a bɛ barika sɔrɔ, a ye ne min furu, ne fana b'a ɲini. A bɛɛ barika de bɛ se bozo ma. Barika tun bɛ ne den la koyi. Walahi barika tun bɛ ne den la. Kabi Ala ye ne den da, barika b'a la. Mama, ne ta de b'a dafa. E ta in dɛ, depuis e de donna, barika taara fiyɛ i ko safunɛ de y'a ko. Hali a kan ka ji tɛ ka ye. Bari e yeli bɛ min kɛ ne sɔnkun na, ni tension tun bɛ ne na, sisan b'a sɔrɔ ne sara. Walahi sisan b'a sɔrɔ ne sara. E bɛ tagama tagama min yɛrɛ kɛ gabugu kɔnɔ i ka so ni ɲɔgɔn cɛ, o kuma tɛ ni ne ye nin ye la ko e ye ne den somɔgɔ ye, ko ma taa muso ma. Walahi ne bɛ sa. Sisan b'a sɔrɔ n sara. Ne tun bɛ k'i minɛ i b'a fɔ n bamuso. Ayi, kana n k'i ba ye. Ne to yen Ala kama, n bɔ i ka baya la. N m'i wolo, n tɛ se k'i wolo wa n ma surunya k'i wolo. Ne tɛ Ala deli k'e ɲɔgɔnna da bamunan na. Bari ne den bɛɛ bɛ kuma mɛn, wa ne den foyi tɛ yen ko min kuma lamɛnyɔrɔ tiɲɛnen don. Nka e adamaden bonya yɔrɔ de, o yɛrɛ de tiɲɛnen don. E mɔgɔ bonya yɔrɔ de tiɲɛnen don. I bɛ yafa n ma Ala kama. An b'an sigi ko yafa deli la don o don, mɔgɔw tɔɔrɔ ko yafa ma, yafa ma. Eh, ne bɛna mun de kɛ k'an ko diya n buramuso ye? N bɛ ka essayer ka bonya cogo o cogo, n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna kɛ cogo min. An sɔgɔma. Nse, hɛrɛ sira. Sidani. Tɔnɔ Moro. Somɔgɔw bɛ di? A bɛ cogo di? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Denbaya dun? Baasi foyi tɛ yen. A ka di kɔni. A ka di dɔɔni. Ayiwa. I dun b'i ka so in kɔnɔ, o tuma na mun b'i bolo yen? Foyi tɛ n bolo. I sigi. Ayiwa. Sigiyɔrɔ bɛ yen. I sigi. A kɛra fama ye dɛ. A bɛ kɛ fama ye kɛ. Baasi t'i la? E mɔgɔ lankolon ye, ne ko k'e tɛ taa bɔ mɔgɔ la. Walayi Moribo kɔni, aw fana tɛna bɔ mɔgɔ la koyi. Ne bɛ taa bɔ, ne bɛna bɔ e la cogo di? Tiɲɛna mɔgɔ fana man ka fama i muso ma tan dɛ. N'a fɔra e tɛ foyi la du in kɔnɔ yan, k'i da dɔrɔn ka dumuni kɛ ka sunɔgɔ, anw minnu bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ka dɛsɛ ka taa bɔ. A tɛ bɔ yen wa, an b'a sigi o baarako la wa, don o don baara baara, aw tɛ taa dɔn ni musow ma so. E bɛ falen waati jumɛn? Ka falen cogo jumɛn na? E bɛna to i ka fugariya in dɔrɔn na tan. E fana sa, kɔrɔ kɛra a to ko dɔw ka dabila. Hali ni ne ko n bɛ taa baara kɛ sisan, n bɛ mun kɛ? D'accord. E kɔni b'a dɔn si kɔrɔbayara. Baasi tɛ. Ala ka n'a kɛ baasi ye. N nan'i ma yan nɔ, n denkɛ de bɔra n fɛ yen nɔ. Bozo. Bozo, awɔ. A taara, a ye kuma camanba de fɔ n ye. Nka n tɛna n yɛrɛ bila o bɛɛ ɲɛfɔli la ye. N bɛna daminɛ dɔrɔn kuma l'essentiel la. A taara, a ko n ma ko depuis ni n buramuso donna du kɔnɔna na yan, k'i n'a dɛsɛlen don ka bɛn. Bon, bɛnbaliya in na, k'ale yɛrɛ ye fɛn bɛɛ kɛ walasa aw ka se ka ɲɔgɔn faamu. K'aw ma se ka ɲɔgɔn faamu. K'ale kɔni bɛ se ka kuma a muso fɛ. Mais min ye e ta yɔrɔnin ye, Sitan, k'o kɛlen don k'ale kamana gan dɛ. Parce que ale yɛrɛ mana kuma cogo o cogo, E t'a ɲini k'a faamu. E fɛnɛ sa sisan. Han? E san 30 e bɛ furu la, mun bɛ furu ko la e tɛ min dɔn? I denkɛ ye muso kelen min furu ka na. I fɛnɛ kan ka ɲini k'o muso faamu dɛ. Hali n'o muso kɛra tasuma ye, e kan ka se k'o mara dɛ. Kuma tɛ dennin in dira cogo min na, e yɛrɛ b'a dɔn. Han? E b'a dɔn dennin fa a y'an bonya, a ye fɛn bɛɛ de to an ta la. Ɔ n'a fɔra o denmuso kelen bɛ du kɔnɔ, jama wɛrɛ tɛ yan nɔ, e n'i denkɛ dɔrɔn kɔ. E n'o ka dɛsɛ ka bɛn, aa sisan i fɛnɛ k'a lajɛ ten dɛ. Wagati sera i ka sabali. Ne ko Modibo, e ko ko kuma tɛ dennin dira an ma cogoya min na o, falatɔ de don wa? Yatimɛ don wa? Aw ma nafolo de sara a kunkɔrɔ wa? Cɛlasigimuso nalen tɛ wa? Modibo, e b'a fɛ ne k'an golo de fara k'a don waliden na wali k'an dusukun bɔ k'a don a la walasa a ka se k'an faamuya? Mɔgɔ dan ye se ye koyi. Bozo bɛ a tɔgɔ donbolo donboloni minnu kɛ aw ye n'a kɛlen don k'a nin da aw nin kan k'a ta k'a kɛ i n'a fɔ ale de y'aw wolo, a ma ne wolo dɛ. Bozo ma ne wolo. Wa fɛn fosi tɛ se ka ne kɛɲɛ, ne da kɛɲɛ ko ne b'o fɔ bozo ye. N'aw den tɛ, ne den don. Nata kama ka dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ aw den ɲɛna. N'a ko k'a bɛ muso furu, muso min man d'a ba ye, hali aw yɛrɛ tɛ se k'o o ko lasa ka bɔ bolo. Aw de m'a tintin a kun k'a ka n'a sigi ko wagati nataw la k'a bɛ ɲɛnabɔ. Sitan, sitan sabali. Sabali dɛ. A bɛ fɔ mɔgɔ ma sabali waati min na, o b'a sɔrɔ se b'i ye. Sinon waati min na i yɛrɛ bɛ delili kɛ, o b'a sɔrɔ dɛsɛ nana dɛ. Denni ti falatɔ ye, wa jigintan tɛ fɛnɛ. Nka f'i k'a dɔn hali n'anw taara nafolo sara, nafolo bɛ hadamaden kuturu bɔ wa? Han? Parce que dɔrɔn denni man di e ye, a man ka to so kɔnɔ walima a man ka fɛn kɛ du kɔnɔ ko min. Sitan sabali dɛ. Ne ko Modibo, ni ne ko n t'a fɛ o, i t'a furu siri ka fara i muso kan wa? Wajibi don wa? I t'a furu siri k'a fara i muso kan? Ne ko jagoya de don ne ka waliden kanu wa? N y'a wolo wa? N t'a dɔn wa? Ne de ko n t'a fɛ, wa n ti k'a fɛ. Komi a ka di e ye, a ka di e den ye, o i n'i den tɛna se ka jɛ muso kelen na. A furu siri b'a kɛ kɔɲɔmuso ye, o tɛ ko bannen ye wa? A kana n tɔɔrɔ sa, tiɲɛ yɛrɛ la. Sisan mɔgɔ m'i tɔɔrɔ, walahi mɔgɔ m'e tɔɔrɔ. Ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ne kɔrɔkɛ kɔni ye mara cogo min na quoi. Walahi n bɛ n yɛrɛ ɲininka don o don, n kɔrɔ sera k'e mara cogo min na. E muso kelen ka kɛ e tɛ mɔgɔ lamɛn. Nin dennin yɛrɛ mɔgɔ sugu jumɛn ko ŋɛɲɛ b'a la? I den woloden bɛ mɔgɔ min bɔ, e bɛ dɛsɛ ka nin mara. Han? I da kɔnɔ kuma bɛɛ, a bɛɛ fɔ. Nka min ye ko ne den de ye nin den ye, n m'a wolo, n ma surunya k'a wolo, wa n tɛ hali Ala deli ka nin ɲɔgɔnna wolo. I tulo bɛ n na? I kɔrɔkɛ ye ne mara cogo min, n'i b'a fɛ k'o sugu dɔn, n'i b'a fɛ k'o sugu dɔn, i bɛ koloni fili wali i ka laturu da. N y'a faamu. N'o tɛ depuis n nana n ma taa so siɲɛ kelen. N ye nin faamu sisan. Nka ne bɛ min f'i ye, anw denkɛ kɔni n'o ye Bozo ye, Bozo tɛ se ka tiɲɛ f'i ye, nka ne tɛ dɛsɛ ka tiɲɛ f'i ye. Nin denmuso kelen in, i bɛ nin mara du in kɔnɔ yan. I ye kuma faamu? Wa a ti bɔ ka taa yɔrɔ si. I ye kuma faamu? Ni kɔni ko k'a k'i fɛ la ko ye k'a to yen. Wa o yɛrɛ tɛ se ka kɛ yɛrɛ. E bɛ se ka e denkɛ bɛ se ka muso furu cogo di ko muso bɛ na k'o bɛ pan e ka fɛn bɛɛ kunna? E Sitan. Ne ko Modibo, ne b'e ɲininka o. E ɲɛ bɛ ne Sitanba kun sigilen na, ne dɛsɛra de ya? Ne dɛsɛra n kɛci la fo ka taa n jigi da waliden kan. Wa i dɛsɛ denw na nin de b'i ta. Ala ka n'o kɛ nin ɲɛna yɛrɛ. N bɛ Ala deli o la. Ala ka n'o kɛ nin ɲɛna. Walahi hali ni ne sigura don o don k'a fɔ ko bozo y'a ɲɛkun tigɛ nin den in na, ne bɛ forontomugu ni sɛgɛ ka taa funfun ka tasuma bila a la walasa a tɔ ka teliya. A ko man di n ye, n t'a fɛ k'a ye sa. Kun fosi tɛ n t'i fɛ la. N y'a faamu. Modibo wala. Baasi t'a la. O kɔni tɛ diyagoya koyi. Ne kɔni nana min f'i ye, i ka sabali. I ye wolomuso de ye, i ka sabali. Woloko kuma kɔni I y'a tɛ sa. faamu? Denmuso in, i k'a minɛ k'a k'i ta ye. Ne nana o de f'i ye. Fo ka taa dugukolo meleke. N t'a don denya place la abada. Fo ka taa bɔgɔ kɛ ne kulo kɔnɔ. Ne tɛ nin den in kɛ n den ye. Mun b'a kɛ n den ye? Ne tun nan'o de f'i ye. Mun b'a k'a ye? I ye den o den wolo a b'i dɔn, nin den in bɛ ne dɔn. A bɛ n dɔn? N den tɛ. Ayiwa sisan an bɛ Ala deli Ala ka sabali dɔ yir'i la yanni kɛɲɛko ka na. Ne kɔni b'o dɔrɔn de f'i ye. Sabula ni kɛɲɛko nana don min na ne yɛrɛ t'a fɛ Ala k'o yira an na yɛrɛ. I ka sabali dɔrɔn o de ɲɔgɔn tɛ quoi. Furumuso yɛrɛ ka taa kɛ i tɛ se ka dilanni kɛ. N bɛna fɔlɔ. Ɲɛna k'aw ka jugu sagoya nege bɛ ne na ka taa adamaden kɛ natalamɔgɔ ye i tɛ se ka hali tiɲɛ fɔ i woloden ɲɛna k'o tɔ ye ko o bolola hɛrɛ nɔfɛ. A ma ne wolo koyi, ne de y'a wolo. N'a ka di i ye n'a ta i k'a furu siri k'a fara i muso kan, ne ka foyi t'a la. N k'an pa ye, ne ka foyi ma tunu.